Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au munu danaya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara here la kasegi here la dumunun kay berebereli kay nam moko be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamo la kamago berebere ka koto mɔgɔw tala mɔgɔw tɛ min dɔ ka ɲɛyira mɔgɔw la an y'o bara de sɔrɔ dunya la kumukele kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen la duniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan
kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Bela jele wale nyumando biye jumaye juin kalo tle duru samba flani muga anu woro ambe aw fo ka aw wale nyumando jani sugandi la dongodo sogoma ka sika ka kiware soro ka to jien fanta ani nani sogomale na babu obina na ta nanye minye wulu masiri tabaka wulika jonu ka chesiri munumbe sena ni fere kura munu sigile no senga mi ISC wulumasiri tabaw ka daga tigi kura no ye général de brigade Magan Alassane Jaraye ale ka kumaw ɲɛfɔra kan ka taa baara kɛ cogo min na kunungo kuluba faama sigiyɔrɔ la fala ni waati na kulubakaw fɛ yen sanu jɛkulu kura min sigira jamanakuntigi fɛ ale ka baara tali kun fɔlɔ bɛ kɛ bi ni Ala sɔnna ma tile kɔnɔna na ana dɔ di maaw ana kibaruya dɔ di maaw ma o ko hukumu kɔnɔna na min ye OCS ye n'ale ɲɛsinnen don drogue ni kiribikiribi fɛnw olu kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔ drogue tɔni 161 ale ta kɛ o la kunu o ɲɔgɔnna famana ka kɛ kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna na o baaraw kɛra cogo min an n'an da don o la Sadio Kamara ka tile 40 sarakabɔ fala ye kunungo a kɛra kɛnɛ ye kɛnɛ min wasara kosɛbɛ Kati Malibugukaw fɛ yen n'o ye ale yɛrɛ faso ye Katikaw fɛ yen maanifin bɔra ka taa min ye Tasibila ani Bonyamasegi kuranɛ kalan ni dugawu o kelen fana kɛra Sadio Kamara tɔgɔ la min ye tumutu musow Alafiya olu fana y'o kɛnɛ sigi Nyorodi Sahel Tasibila ka si Sadio Kamara ma fala ye olu ye bɔlɔnba dɔ tɔgɔ da a la an n'an da don nin kuma ninnu na jamana kɔnɔna kibaruyaw olu bɛ yen kɔkan kibaruyaw fana bɛ yen farikolo ɲɛnajɛ la sa ko min ye sɛgɛw ye k'u ye dege karamɔgɔ kura sɔrɔ Da Silva fala e b'a dɔn ne fana t'a dɔn dɛ u kɔni ko k'u y'ale de ta kunu bariyan dulatu kun tɛ yen Iran ye anw dasi 2 ani 0 Faransi dasira Côte d'Ivoire fɛ 2 ani 1 Espagne ni Irak ye 1 ni 1 kɛ anw ye jaabi minnu sɔrɔ o ye olu ye sɔɔni an na tila k'an da don nin bɛɛ la maaw bɛ se k'a faamuya cogoya min na. Falai ni ya mɛn jɔni kunandi a fɔ ko n sababu ɲuman maanifin i kɛra cogo o cogo i bɛ moyen dɔ de la anw ye an ka baarakɛyɔrɔ tɔgɔ da musokɔrɔba la n'o ye Janiba ye ale ba o ye Aissata Ba ye a fa o ye Basiru Ba ye olu ye kunyakarikaw ye Kayi marabolo la Fala ye ntɛnɛn juin kalo tile 5 san 2006 ndaba maka wodo ye o sera ale ma musokɔrɔba ale y'an to min ye falatoya sigi an b'o ka nin y'a san 20 ye sabula bi ye juma ye juin kalo ale tile 5 ye bi ye san 2026 san 20 kɔnɔ Fala ye don kelen da kelen denw ma ɲinɛ mɔdenw ma ɲinɛ buramusow ma ɲinɛ min ye kalimɛw ni limanaw ye u ma ɲinɛ fiyewu filamuso ale kɔ ka dugawu k'a ye ka dugawu sama ma a n'an ka forow bɛɛ lajɛlen bi
an fana bɛ maaw hakili la jigi k'a fɔ ko min ye jani a tɔgɔ dalen don min na fala o musokɔrɔba de ye nin ye an bɛ dugawu kɛ ala k'a dayɔrɔ sumaya lahara an ka maa fatura nin waati na fala ka dugawu k'a bɛɛ lajɛlen ala ka lahara sɔn sumaw ye u ni anw yɛrɛ bɛ taa jɛ kiti min ala ko nɔgɔya ala k'an yɛrɛ taa don ɲɛ ka o kɔnɔ. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Falaye Segukaw ka ba Tunkara ko ngalon mi da ɲɛɲɛ ne la n'o tɛ fini de bɛ kɛ fɔyɔ ye ba Tunkara ensemble instrumentali ngaramuso bado a ye dɔnkili caman da an ka jamana kɔnɔ a ka nin kuma in a b'an hakili jigi anw bilama la Falaye jamana ɲɛmaw jamana marabaw jamana a kalifa bɛ maa minnu na bi u bɛ k'u se kɛ wulikajɔ ni cɛsiri la ka kɛ ni waleya tɛgu min ye an sɔrɔ k'a daminɛ min ye avril kalo tile 25 san 2026 la Falaye ka na se bi ma min ye wolomasiri tabaw ye u ye dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan wulikajɔ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ min ye polisilakaw ye gendarmulakaw gardiw bere rouge bere suguya bɛɛ lajɛlen ka taa se an ka pankurutigiw ma dongo do bamanciwale ni ɲɔgɔnwale kabaw dogoyɔrɔ u ka maramafɛnw bogoyɔrɔ u yɛrɛ bɛ t'u dogoyɔrɔ tu minnu kɔnɔna na ba bɛ ka k'a la tu ani tile min ye k'u filenkolonci k'u da kolonci o bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔna na fana janto kɛlen don taji bɛ se ka don cogo min na an ka jamana kɔnɔ basigi ni lafiya la maaw n'u bolominɛw k'olu lakana sigi sen kan min ye laɲini belebeleba 16 minnu kɛra o lawaleyali hukumu kɔnɔna na Bamakɔ pankurutigi kɛnɛ n'o ye Modibo Keyita tɔgɔla pankurutigi kɛnɛ ye yɛlɛma donna baara kɛcogo la ye lakana tigilamaw fɛ finitigilaka minnu bɛ ye olu bɛ yen minnu tɛ ye olu bɛ yen wulikajɔ ni cɛsiri ni minɛnw ye o sigilen don sen kan taalatigɛ jɛkulu minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan k'olu lakɔlɔsi jamana wɛrɛ lasigidenso minnu bɛ yan k'olu baaraw kɛ polisilakaw olu bɛ k'o kɛ duguw kɔnɔna na maaw n'u bolominɛw lakana o bɛɛ lajɛlen sigira sen kan min ye jamana yɛrɛ ye a ko ni nin si tɛ labɔli kɛ a bɛ dɔ fara a ka don o don nka dugudenw ka faamu Falaye maa n'i bɛ bɔ hali de bɛ t'i ka butigi de la i ka carte d'identité bila i kun i bugunatigɛ sɛbɛn ka bila i kun a bɛ wulikajɔ minnu kɛ aw ka moto aw ka mobiliw aw ka bolimafɛnw aw bololafɛnw k'aw hakili to a bɛɛ lajɛlen na a sɛbɛnw ka k'aw bolo i n'a fɔ o tɛ labɔli kɛ armée ale ka baarabaw hukumu kɔnɔna na a y'a ye k'a fɔ ko kungokolo fandanbanda dɔw b'an ka jamana kɔnɔ bi olu tu tɛ se ka to ten min ye maa mana na bawulen sira ta bi Falaye bɛ fili a ma wulikajɔ ni cɛsiri nana kɛ sa ko ka o lajɛ min ye maa ninnu ye u dogotu anu bɛ t'u yɛrɛ maadogo yɔrɔ minnu na kosɛbɛ ka mɔnɛ don an ka maa caman na sirabaw fɛ fɛɛrɛ bɛ ka sigi sen kan kunungo min ye jamana ɲɛmaaw ye u ye laɲini belebeleba caman ba o ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamanciwale ni ɲɔgɔnwale kɛbaa minnu bɛ yen n'olu dogolen don bi n'olu tɛ ka ye fiyewu musaka bilara ko ye Falaye sefa wari miliyari 2 ni maa min sera ka Iyad Agali ale yɔrɔ yira Amadu Kufa ni maa min sera k'o yɔrɔ yira Falaye miliyari 1 ani miliyɔn 500 o na ta ka da o tigi ma min ye Abdulayi Mahamudu Bakayi Jalo ye ni maa min sera k'o yɔrɔ fana yira sa o fana ta ye miliyari 1 ani miliyɔn 500 ye Nanbalakaw ka dangele ye k'a bɛ ka ɲini bi min ye Aligabas Agi Intala ye ni maa min sera k'o yɔrɔ yira o ta ye miliyari 1 ye Falaye miliyɔn 500 Sedan Agi Ita n'u b'a wele ko Al Ansari Abdel Karim Al Kaldi ni maa min sera ka o yɔrɔ ye min ye Bilal Ag Sherifu Yeba ni maa min sera k'o ye o fana ta ye miliyɔn 500 ye Abdurahman Albata Al Jasari ni maa min fana sera ka o yɔrɔ yira k'o bugunatigɛ yira min ye jamana ɲɛmaaw ye u ko ko miliyɔn 500 bɛ d'o tigi ma ni musaka ni nin wulikajɔ ni nin cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛkun ye mun ye min ye nin Bamanciwale kɛbaa ɲɛmaaba ninnu u k'u ɲini k'u dɔn ka se ka kibaruya fana jɛjɛlen sɔrɔ ka di jamana ɲɛmaaw ma min ye maanifinw ka lakana n'u ka basigi bɛ se ka na cogo min na armée ale ye nin bolo da a yirala sa k'a fɔ ko min ye musaka in kɔni ye
a sɔrɔlen do wa a bɛ yen maa min b'a yɔrɔ dɔn bi fala ye n'i bɛ se ka ninnu yɔrɔ dɔn n'i y'o fɔ sa gouvernement ale na min ye nin wari labila i ye ka kɔn o ɲɛ moto minnu bɛ yen fala ye n'an b'a fɔ ma ko moto belebeleba ninnu i n'a fɔ moto taxi ɲɔgɔnna minnu bɛ yen bi ni maabanci wale ni ɲɔgɔnwale kama bɛ wuli ka jɔ kɛ n'o ye ko o kɔni feereli jɔra fɔlɔ an ka jamana kɔnɔ min y'a munumunu salo ye an ka dugumisɛnw kɔnɔna na fana o fana jɔra nin yɔrɔ in na an bɛ pereperelatigɛ di fala ye a ma fɔ ko k'a dabila pewu dɛ a dulonnen de don parce que dugu caman maa bɛ k'an wele k'olu ka kungolataalan baara don dugumisɛnnin caman bɛ k'an wele fana i n'a fɔ ka bɔ segu fala ye ka taa marakala k'olu b'a kɛ cogo di finitigilakaw olu kɔni ye min fɔ an ye a ko pereperelatigɛ bɛ sigira maaw bolo kunnafonidiw bɛna kɛ a la k'a ɲɛfɔ maaw ye hakilina minnu bɛ ka fɔ ani hakilina su minnu bɛ ka fɔ maaw k'a dɔn k'a fɔ ko min ye moto kɔni jɔli ye o ye san 1 ye o bɛ tila ka kurakuraya a wulikajɔ tɔw bɛɛ lajɛlen fana bɛ sen na yaasa maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min na jamana ɲɛmaaw y'o fɔ kungokolon fandanba na 39 don tɛ se ka kɛ o kɔnɔ fala ye ko don nataw la min ye laɲini wɛrɛw bɛna kɛ nka dugudenw k'a bila u kunna k'a fɔ ko bi k'u kan ka wulikajɔ ani cɛsiri sabati sabula lakana fɔlɔ o ye anw yɛrɛ ka lakana ye fala ye an ka duw ka lakana an ka duguw ka lakana an ka kinw ka lakana o bilama an yɛrɛ kan ka se k'an jɔniyɔrɔ fin o la min ye mara kamabɔbɔ ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko dugutigilakaw alimamilakaw kafotigilakaw musokuntigiw ni kamalenkuntigiw u y'olu bɛɛ lajɛlen wele ka ɲɛfɔli kɛ u ye banbanciya wale ni ɲɔgɔn wale tɛ se ka kɛlɛ fiyewu na an yɛrɛ m'a dɔn k'a fɔ kibaruya minnu b'an bolo an ka sirabaw an ka kɔbolo an ka dangandaw an ka maalajɛyɔrɔw ka olu bɛɛ lajɛlen saw k'u dɔn dugutigi dugu tɛ bonya dugutigi ma cogo min na fala ye dugudenw fana kɛrɛbɛ tɛ ten cogo la u kan k'a dɔn k'a fɔ bi bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɛ k'i cɛsiri jamana ka nin laɲiniba in ka se k'a sabati wulikajɔ min filɛ sen na nin ye bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko a kɛ kun ye fɔlɔ an ka jamana de ka kisi an ka sigidaw ka kisi an ka kɛ an yɛrɛ ye an k'an cɛsiri k'an jija lakana fɔlɔ o ye maanifin yɛrɛ ye fala i yɛrɛ ka lakana fɔlɔ i kɛra maa ye lakana fɔlɔ i yɛrɛ ka lakana ye yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔli min ye yɛrɛta sɔrɔli fɛn o fɛn bɛna o kɔfɛ o bɛɛ lajɛlen b'a sɔn k'a fɔ e yɛrɛ bɛ yen o la sa a ɲininen don dugudenw fɛ bi basigi ni cɛsiri ni wulikajɔ ni ɲinini u k'o bila u bolodala yaasa min ye nin degun min filɛ nin ye u bɛ se ka ta ka bɔ an da la cogo min fala ye mali marali ma nɔgɔn dɛ mali de la fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ ko ɲɛmaw k'an ɲɛnabɔ hali n'an ka li sen kari la k'o ye ko gouvernement nɔ don n'an m'a lajɛ ten an yɛrɛ ka an jɔ an kɔkɔla ten wuluwuluji minnu b'an ka karew kɔnɔ soso minnu bɛ ka taa an susuwa don o don an ka dingɛkolon minnu karilen don an yɛrɛ ka yɔrɔ minnu tiɲɛnen don n'an ma wuli k'an jɔ k'an cɛsiri n'an ko nin bɛɛ ye gouvernement ye sanji woyo bɛ taa n'an ye sanji nata in na k'a sɔrɔ gouvernement ma na dɛ sabula gouvernement ci ka ca gouvernement ka laɲini ka ca gouvernement wulikajɔ n'a ka sɛbɛn min na bi o ye wolomasiri tama bɛ se ka baara kɛ cogo min na an bɛɛ lajɛlen ka lafiya hakili la o ni ko wɛrɛ ti bɛn o ni moriba yaasa dɔn ti bɛn o ni koyi foyi ti taa ɲɔgɔn fɛ f'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn faamu an k'a dɔn k'a fɔ foyi t'an bolo ka tɛmɛ mali kan dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka nimoro filɛ nin wari ci wari sera alo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda fala ye an bɛ taa moti n'an sera moti an bɛ taa cour d'appel la
cour d'appel u b'an bila ka taa n'an ye tribunal de grande instance min bɛ baɲangarakaw fɛ yen yen procureur ale ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min fala y'a kɔnɔna man di han sabula ko a ye lakɔlɔsili kɛ k'a daminɛ avril kalo tile 24 na dugu min bɛ yen n'o ye 5 ye o dugutigi Musa Sagara ko min ye maa dɔw u nana ka n'o nikɛnɛ karaba a ka du kɔnɔ a bɔlen kɔ dɔgɔjɔ la min ye sira min bɛ bɔ Baɲangara ka na 5 n'o y'ale ka dugu ye maa dɔw kɔni nana ka na mugu ci a la nɛgɛ kanɲɛ 18 waati min ye kalo tile 20 n'o ye avril kalo tile 28 ka dugu ya tile 29 na nɛgɛ kanɲɛ 23 waati fana Usman Nantume n'ale sɛnɛkɛla ye u taara ale fana fa Iri Gilikaw fɛ yen min ye Kenje commune kɔnɔna na jɛkulu marifatigiw fɛ minnu ma lakodɔn hali bi u balana la k'a to suna la ka dalen a ka so min ye a ka dukɛnɛ kɔnɔna na ka taa fa maa sabanan min n'o fara sa o ye Abibu Yalikoye ye ale ye maire ka dangan ye Kenjekaw fɛ yen conseil fana don min ye kapu kɔnɔna na Baɲangara u ye ale fana sɔrɔ a ka so k'a fa Kenje nɛgɛ kanɲɛ 20 waati o kɛra maa fɛ maa min ni marifa tun b'o bolo o kɔni ye mugu ci a la n'o ye marifakisɛ yɛrɛ ye k'o mugu ci a la naaninan o kɛra Isi Aka Tapili ye ale ye dugutigi o ka kankɔrɔtigi ye Bagali Tupekaw o fɛ yen ale fana taara fa a ka so jɛkulu marifatigiw fɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 waati maa minnu ye nin waleya ninnu naani bɛ kɛ fala ye u ma ye halisa u bɛ ka ɲini procureur ko sa ko dugudenw k'u hakilila tigɛ sɛgɛsɛgɛliw ni wulikajɔw ko olu bɛ sen na yaasa bolo bɛ se ka da nin maa kɔfɔlen ninnu kan cogo min na y'a minnu fana kɛlen don k'u dɛmɛ nin baara ninnu na k'u bɛ k'u bɛɛ lajɛlen ɲini sariya ko b'a ka baara kɛ ka se fo a se dan na yaasa nin ko in ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na min ye procureur ye Mahamadu Bema Konate ale de ye procureur ye nin waati in na Baɲangarakaw olu fɛ yen office de stupéfiant n'o o ye drogue ni kiribikirifɛnw kɛlɛli jɛkulu ye fala ye ale ye wulikajɔ kɛ kunun ko drogue mun sɔrɔla a bolo ɲinan san kɔnɔna na OCS kabi a sigi sen kan san 2010 fo kana se bi ma a tun man ka deli ka nin drogue ɲɔgɔnna jeni fɔlɔ tɔni 161 min ye drogue min ye u taara n'a ye Jogari maaw fɛ yen ka taa bɛɛ lajɛlen ka tasuma kɛ a la ye cocaïne ale kilogramme 5 bɛ a la min ye u b'a fɔ min ma sa aw ka yalayala furaw o tɔni 52 o bɛ a la fɛn minnu bɛ sa n'o o ye shisha charbon ye o tɔni 90 bɛ a la min ye minɛnw ye sa n'o bɛ kɛ shisha bɛ dilan ni minɛn minnu ye a n'a maɲɔgɔnlenw olu fana caman o 10 ani 200 ani 56 o bɛ a la minɛn caman OCS directeur dangan n'o ye contrôleur général de police Basiru Bamba ye a ko ni ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ fɔlɔ kabi OCS sigira sen kan o de la sa wulikajɔ ni cɛsiri kɛra min ye camion 13 o de minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ OCS la ka taa ta kɛ o la Jogaw fɛ yen procureur kun ka cilen bɛ yen dugutigi ka cilen bɛ yen min ye wolomasiri tabaw ye olu ye ko lakana bɛɛ lajɛlen kɛ k'a cɛ ka bɔ Bamakɔ ka taa fo Jogari la Dawuda Kan ni ale yɛrɛ Jogari maire ye ko in kɛra ale ɲɛna a ko san ko OCS ye nin baara in kɛ wa a bɛ k'a to lakana ni basigi bɛna an ka jamana kɔnɔ wa min ye denmisɛnninlakaw ye a b'olu kisi drogue ko ma ni minɛn minnu jeninen filɛ nin ye olu bɛ tila ka bɔgɔ k'a kan dayi ka tila ka min ye a sɔnsɔn kosɛbɛ min ye a bɛɛ lajɛlen kɛlen bugurimugu ye tuma min u bɛ sɔrɔ k'a datugu ko ni nin waleya in tora sen na ni OCS sera ka nin baara ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ san kɔnɔ fala ye ko ni ala sɔnna a ma hali ni drogue ko ma ban sa a bɛ dɔgɔya kosɛbɛ an ka denmisɛnw olu na kisi drogue ale kɔlɔlɔ ma kunun ko Kati Malibugu la fala ye Sajo faso la min ye tile 40 sarakabɔ ye a kɛnɛ sigira kabini salifana waati général d'armée Sajo Kamara ala ale ka kalifa minɛ a la avril kalo ale tile 25 san 2026 waleya in kɛli ni bi cɛ nin y'a tile 40 ye o sarakabɔ de kɛra kunun ko maa ma falen minnu b'an ka jamana kɔnɔ min ye ministres ye sɔrɔdasi ɲɛmaw gouverneurs ministres kɔrɔw minnu bɛ ministère la bi min ye sɔrɔdasiw ka dagatigiw ye dugudenw kabilatigiw préfets sous-préfets min ye écoledenw ni école karamɔgɔw ye Kati cɛ n'a muso denmisɛnnin ni maabakɔrɔ fala ye bɛɛ lajɛlen bɔra ka taa min ye nin kununko sarakati bɔ yɔrɔ in na ka dugawu kɛ min ye général ko ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kisi min na ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛmi ma ala k'o nɔgɔya ala ka an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ tumutukaw fana m'a bila dagirinda la musow ka jɛkulu min bɛ tumutukaw fɛ olu fana ye dugawuden kɛ kununko Sajo Kamara ye ka bɛn n'a ka tile 40 sarakabɔ ye min ye muso caman ba de olu farala ɲɔgɔn kan préfet ka bureau kɔnɔ
min ye alafiya muso ye tumutu u y'a yira sa k'a fɔ ko Sadio ye min kɛ olu ye a tɛ ɲɛ fiyewu f'u ka dugutigilakaw wele min ye morilakaw k'olu wele kuranɛ k'o kalan seereya caman kɛra kɛnɛ ka sɔrɔdasiw fɛ Falaye ani dugudenw Sadio ye baara min kɛ tumutukaw yɛrɛ ye waati min na a b'a ka sɔrɔdasiya la a b'a 12 fili la fo kana se a kɛlen Wolomasiri Tabaw ka minisiri ye taama ma kɛ fiyewu n'a ni tumutu musow ma ɲɔgɔn ye k'u dɛmɛ k'u bilasira ka kibaruyaw d'u ma u bɛ se ka mago ɲɛ cogo min maa nana kɛnɛ ka sa kuranɛ kalanna Falaye min ye kuranɛ k'a jigi pewu k'a ban ka bɛn ni sali fana ye k'o seli ka tila tuguni ka dugawu don k'olu fana daminɛ tuguni i b'a dɔn tumutu kɔni n'a fɔra kuranɛkala Falaye k'a daminɛ sɔgɔma fo wulafɛ don f'i bi ɲinɛ u y'o bɛɛ lajɛlen kɛ min ye silencieux ye n'o ye Seydou Bassirou Ɲagano ye colonel ale min ye dagatigi ye a ye kuma ta Sadio ka sɔrɔdasiya kɛra cogoya minnu na a y'a la kumabaw fɔ waliya minnu fana kɛra avril kalo tile 25 a y'i da don o la maa kofɔlen a jɔyɔrɔ tun ye min ye ani nafa min tun bɛ a la a y'a da don o bɛɛ lajɛlen na a ko a bɛ min ɲini dɔrɔn maaw ka dugawu kɛ Sadio ye sabula a ye baara min kɛ Wolomasiri Tabaw ka gun kan a taara ka min ye doniba to olu sɔrɔdasiw bolo bi wa b'u jija yaasa ka se ka se f'a dan na min ye Isaka Nazim ye Falaye conseil régional président ale fana ye kuma ta ka ladilikanw di ka bilasiralikanw di ka dugawu don kɛ min ye Sadio Kamara ni maa fatura musow olu tɔgɔla fana muso ɲɛmaaw ye kuma fana ta ka taa se gouverneur ale tun ye maa min bila ka taa kɛnɛ kan tumutu tiɲɛna muso n'a a dugulen bɛɛ lajɛlen u bɛɛ lajɛlen dugawu kɛ sa ko min ye général ye ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya Nioro Sahel-kaw ka kɔ Sadio ka tile 40 ye juin kalo tile 3 Falaye olu n'u ka maire ka taa fara dugutigiw kan ni ye gouverneur ye général de brigade Ali Anaji olu ye bɔlɔn belebele dɔ tɔgɔ ta ka da Sadio la Nioro Sahel-kaw fɛ yen Falaye Niorokaw fana ko k'u tɛ se ka ɲinɛ Sadio kɔ o la sa u ka kimi bɛ yen n'a fɔ ma ko Jawelikaw olu ka dugutigi ale ye bonyamasegin kɛ gouverneur yɛrɛ ye Sadio Kamara ka baara minnu kɛra a n'a ye fɛɛrɛba minnu sigi sen kan ka i da don o bɛɛ lajɛlen na k'o ɲɛfɔ dugudenw ye o kɔfɛ sa plaque min bɛ yen ni a tɔgɔ sɛbɛnnen don kan ka bɔlɔn belebeleba in tɔgɔ da tɔgɔ la sa u ye o plaque dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a ye cogo min waleya ɲuman don min ye dugudenw y'a yira sa k'a fɔ olu tɛ se ka Sadio sara sɔrɔ hali kɔsa in na a bɔra ka taa kan min kurumukali kɛ Falaye k'a tun bɛ to ka taa la ye waati caman yaasa baara ka se ka teliya Nioro bɛ se ka lakana cogoya min na min ye Nioro gouverneur ye ale ka kibaruya ye nin bataki o bila ka na Falaye lakanako ta na sira fɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko AES jamanaw olu farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu kelen ye Wolomasiri Tabaw ka gun kan o la sa ɲɛmaya kan ka di maa min ma n'o ye général de brigade Magan Alassane Jara ye kununko ale tun bɛ Kuluba faama sigiyɔrɔ la jamanakuntigi a ye ale bisimila hakilinaba minnu bɛ k'olu ɲɛfɔ a ye Magan y'a yira sa k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma ko tigana tɛna na ye baara la sabula ale de tun ye sous chef des opérations ye Masawule bilara ale de nɔ na o la sa yira la k'ale ka taga AES o baaraw kɛ a ko a ye ladilikan minnu mɛn a n'a ye bilasiralikan minnu mɛn o na kɛ kuntilennaw y'ale bolo yaasa laɲini bɛ se ka sabati cogo min na min ye AES ka kɛlɛkɛcɛw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ale bɛna bɔ Bamako ka taa baara min na Mali ka baara don jamana ka baara don min ye AES duguden bɛɛ lajɛlen ka baara don wa ni Ala sɔnna ma a kunnawolo a b'o ɲini k'o di Mali ma an bɛ te fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka na n'an ka jamana kɔnɔna kibaruyaw ye. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta ye. Farafina kunnafonidilaw ka ɲɔgɔn lajɛ belebeleba fɔlɔ o baaraw daminɛna Bamakɔ kɔnɔna na ya tarata tɛmɛnen premier ministre ale de ye kurumo karili kɛ
min ye jɛrɛ ye a ŋaniya a bɔra mali kunnafonidilaw ka soba ale yɔrɔ n'o ɲɛma ye Banjugu Dante ye. waleya in kɛkun ye min ye bɛɛ ni kelenya ka don kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ hakilila falenw ka kɛ Maroc ale ye ko in denfa ye. tile 4 kɔnɔna na sa maa ma falen minnu nalen no kunnafonidila ŋana minnu nalen do ka bɔ farafinna ka na fara Mali taw ka sa olu na hakili jagabɔ kɛ. hakili jagabɔ min b'a to sa u bɛ se ka fɛɛrɛ sigi sen kan kunnafoni minnu bɛ di farafinna kan a ka di kunnafonidilaw minnu yɛrɛ bɛ farafinna kɔnɔna na yaasa o kumakanw bɛ se ka kɛ kelen ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na. Sori Ibrahima Mayiga n'ale yɛrɛ ye jɛrɛ in secrétaire général ye a ko ko nin ka kan sabula bi kunnafoni caman bɛ di kunnafoni jatigintanw ka cɛ a la diɲɛ kunnafonidila caman bɛ bi u sigilen no fan wɛrɛw fɛ u bɛ lɛrɛkumɛrɛku kɛ ka kibaruyaw ta k'u dulon ɲɔgɔn na k'a fɔ nka u fanga ka bon musaka min b'u bolo o tɛ anw taw bolo wa min ye se min bɛ u ye o t'an taw ye o b'a to u ka kumaw bɛ se yɔrɔ jan nka an yɛrɛ k'an ka fɛɛrɛ min sigi k'an ka kanw k'olu ta k'olu don ba la ka baara kɛ n'o ye ka kuma an ka dugudenw fɛ u ka faamuyali kɛ k'o b'a to min ye nin ko ninnu ye a caman bɛ se ka sigi sen kelen kan a y'a yira fana k'a fɔ ko maa minnu nana u ma bɔ AES jamana dɔrɔn na dɛ AES ale bɛ yan cogo min Haïti bɛ yan min ye Maroc bɛ yan Rwanda bɛ yan Afrique du Sud Côte d'Ivoire Benin Togo ninnu bɛɛ lajɛlen ye Sao Tomé et Principe maaw bɔra jamana min na sa ka na ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ se maa 250 ɲɔgɔn ko ma olu de bɛ Bamako baara in na ko ni Ala sɔnna a ma ko bɛna kun cɛ ni Bamako tɔgɔla gafe min ye o labɛnni baaraw fana bɛ senna kabini u ye kibaruya fɔlɔw mɛn ale ni kunnafoni fɔlɔ minnu dira laɲini kɔni ye min ye farafinna kana sɔn tuguni fiyewu maa k'a ka kunnafoni di a yɛrɛ kɔ min ye kunnafonidila minnu nana u na u bolo di ɲɔgɔn ma ka fɛɛrɛ sigi hakililaw kɔnɔna na jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u bɛ se ka hakilila falen ni kunnafoniw di ɲɔgɔn ma cogo min na ka baara sigi sen kan Salifu Sanogo ale min ye jɛrɛ in labɛnbaa ye a ko k'u ka laɲini y'o ye. Segukaw fɛ yen Segu procureur tajikaw kɛlɛli hukumu kɔnɔna na ale y'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni ye bataki bɔ kalo in tile fɔlɔ k'a yira sa Segu kɔnɔ maa bɛ yen bi k'e de bɛ taji feere yuruguyurugu la maa bɛ yen bi k'e bɛ taji ko kɔni kɛ ŋanamu ye i k'a dɔn k'a fɔ ko i kɛra pɔmpisi ye o i kɛra gérant ye o i kɛra mɔgɔ sugu ye n'i tɛgɛ taara fala ye ale b'a yirila k'a fɔ sariya ye min ye o na boli kan sefa wari 100,000 i na o sara nin ka ca dɛ ne yɛrɛ kun ɲɛna ko 1,000,000 t'a n'o 100,000 fala ye k'o ye a ɲangini ye ko i b'o sara Kulukorokaw fɛ yen Kulukoro lycée o tɔgɔ dalen don Joba Jara la o fana y'an ka petipetinin dɔ ye olu ka san o san u bɛ ɲɔgɔn lajɛ min kɛ n'o o ye seko ni dɔnko ɲɔgɔn lajɛ ye o kun cɛra nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a yirala sa k'a fɔ ko min ye denmisɛnw ye tako duurunan in kɛnɛ kan seko ni dɔnko min ye barosigiw ka hakili jagabɔw kɛ ntɛnw ni ziiriw k'olu da marabolo ɲɛmaw ka taa fara akademi ɲɛmaw kan olu bɛɛ lajɛlen yera lajɛ in kɛnɛ kan denmisɛnninlakaw kɔni ɲɔgɔn dan kɛ sa dɔn tɛgɛrɛ min ye caciriw ye ka taa se exposition ma fɛnw dilanlen ale ni densɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan min ye an ka laadalafiniw olu fana kan ka don ekɔliden ninnu ye tasibila kɛ u ka ekɔli karamɔgɔ ye ekɔli karamɔgɔ min n'o ye Musa Kumare ye ni Ala y'ale ka kalifa minɛ a la u y'o kɛ ziiri maana dumanba ye k'o bɔ k'o da maaw tulo kan min ye baara in ye sa u y'a yira sa ko a kɔni bɛ kun cɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye farikolo ɲɛnajɛ min na kalanso olu kalanso ɲɔgɔn na denmisɛnnin 800 lycée in kɔnɔna na olu de sɛmɛ ni ɲɔgɔn da in na Kulukorokaw olu fɛ yen Sénégal kɔkan kibaruyaw nasiraw la Sénégalkaw fɛ yen fala ye olu ka musaka a kuma kun cayara sabula a yira k'a fɔ ko Sénégal juru min b'a la bi o ka ca kosɛbɛ yaasa a ka se ka bɔ juruko hukumu kɔnɔna na k'a tibitaba barika bonyana o la sa mankanw nana caya min ye yɛlɛmali min kɛlen filɛ nin ye ka min ye Ousmane Sonko bɔ yen ka na ni premier ministre wɛrɛ ye fala ye k'o bɛna n'a to sa FMI maaw olu nana Sénégalkaw fɛ yen ka na nin baara in kɛ ka na kiimɛli kɛ n'o y'a sɔrɔ Ousmane Sonko kun kɛlen don ka kangaran da k'a yira k'a fɔ ko Sénégali ka kow ka sigi sen kelen kan u ka jɛ k'a jateminɛ ɲɔgɔn fɛ e ko alamisa nata in min ye FMI ni Banque mondiale ye olu tɛna cun Sénégalkaw fɛ yen ka n'u ka baara kɛ i n'a fɔ u ye laɲini kɛ cogo min na wa Niger jamanakuntigi ale bɛ taamala nin waati in na n'o ye général d'armée Abdramane Chani ye Turkikaw fɛ yen a yɛrɛ sa k'a fɔ ko a ka baara in senfɛ u ka wolomasiri tabaw ka minisiri u ka jago minisiri kuran ni jiko minisiri ka taa se sɛnɛko minisiri ma olu bɛɛ lajɛlen b'a nɔfɛ u ni Turki kan k'u bolo don ɲɔgɔn bolo nin sira ninnu bɛɛ lajɛlen fɛ basigi ni lafiya o bɛ se ka na cogo min na u ka jamana ale kɔnɔna na Burkina jamana ɲɛmaw y'a yira sa k'a fɔ ko ni maa kɔni bɛ kuma tuguni fala ye i ka kuma na n'i ye Ibrahim Traoré tɔgɔ fɔ i k'a fɔ ko camarade ko k'o don bugunatigɛ sɛbɛnw bɛɛ la k'o don kumakanw bɛɛ la
min ye premier ministre ye ale ko a ye décret ta ka ban ko fɛn o fɛn bɛ yen bi n'o kan ka kɛ laseli la n'o kan ka kɛ sɛbɛn na walima n'o kan ka kɛ bataki la kɛnɛ kan walima dogo la sɛbɛnniw ko bɛɛ k'a bila i kunna k'a fɔ k'i k'a sɛbɛn ko camarade ko k'o fara Ibrahim ale tɔgɔ kan benengaw fɛ yen benengaw y'a yira sa k'a fɔ ko ni ala sɔnna a ma kalanta nata ye musomaninw olu kɔni bɛna don kalan na fu yaasa muso caman bɛ se ka don kalan na cogo min na sabula k'u y'a jateminɛ npogotigininw ka colo cayara kosɛbɛ u kɔni mana daminɛ dɔrɔn paraw kilasi 6nan u bɛ waa wɛrɛ ka taa n'u yɛrɛ ye k'a wari ka ca jamana ɲɛmɔgɔw ko sa ko musaka bin ka bɔ yen n'u sera kilasi 6nan u bɛ se ka kalan kɛ cogo min na hakili dilatigɛ la yaasa ka se ka musomaninw k'olu caya kalanko hukumu kɔnɔna na fala ye n'an bɔr'o la farikolo ɲɛnajɛ an y'a fɔ ko kunun ko min ye ndulatiw caman tun bɛ diɲɛ fɛ Mali anw ni maa min tun bɛ ɲɔgɔn na o tun ye Iran ye ani Iran ye ɲɔgɔn sɔrɔ dugu min na sa o ye Turki ye Turki jamana dugu min o ye Antalya ye Antalya in ale yɛrɛ bɛ kwaji dawolo fɛ fala ye anw kɔni ka maaw taara kɛ ka yen fa tewu fédération in fana ni jama taara dɛ o fana bɛ ka jama cɛ ka yaala dɛ o tɛ ko la juguman ye o mais filani fu in de o de ma bɛn mɔgɔw ma nka an bɛ dugawu kɛ komi entraîneur yɛrɛ tun t'an bolo entraîneur t'an bolo joueur caman ma na an bɛ dugawu kɛ joueur tɔw mana na tuma min an kana lajɛ entraîneur kura fana bɛna na min yira an na fala ye o bariyandulatu hukumu kɔnɔna na min ye coupe du monde labɛnbaw n'o ye kongokaw ye olu ni Danemark ye fu ni fu kɛ kunu Belgicaw olu fɛ yen Kongo ale kan ka taa coupe du monde kɛnɛ kan Faransi ale fana ni min ye Côte d'Ivoire tun bɛ bariyandulata na o tun bɛ ka kɛ Faransi dugu dɔ kɔnɔna na fala ye Côte d'Ivoire ye se sɔrɔ 2-1 Espagne ale dɛsɛra Irak la o banna 1-1 na min ye nin jamana ninnu tilancɛ bɛɛ lajɛlen taa dɔn o coupe du monde kɛnɛ kan fala ye ka taa sa min ye ka t'u jɔyɔrɔ fa Côte d'Ivoire yɛrɛ ale kɔni ka labɛnw cogoya ɲɛna kosɛbɛ Faransi ale ka bɔko fɔlɔ tɛna kɛ ani Senegal de ani Senegal bɛ groupe kelen na n'ala sɔnna a ma Didier Deschamps nin na k'ale fana ka coupe du monde laban ye fédération malienne de football ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'u tun ye dege karamɔgɔ ɲinini min daminɛ ko n'a baara kun sigira sen kan avril kalo tile 28 k'a kun forila mai kalo tile 26 k'u ye sugandili kɛ sugandili min y'a to u sera ka maa min ta zen k'o ye Anthony da Silva ye Anthony da Silva ko o kɔni bɛ bɛn u ka hakɛw kɔnɔna na u ka laɲiniw an'u tun ye o tuma e bɛ ŋɛ kun t'o ye nin fila don ko da Silva fana bɛ bɛn u ka hakɛw ma olu bɛ fɛ ka laɲini min kɛ olu bɛ fɛ ka baara min kɛ ko ale bɛ se ka o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ bi ka farikolo ɲɛnajɛ k'a sigi senkura kan ka ninkura fiyɛ a la jaabi ɲɛnamaw olu bɛ se ka sɔrɔ waati kuntalajanw kɔnɔna na cogo min na ko olu ka kuntilenna o min ye k'u y'o fɔ a ye k'a sɔnna o ma a bɛ se ka baara kɛ ten o cogoya la u y'a yira la fana fala ye sosigi bɛ a la dɛ min ye an ka championnat ye k'o lawuli k'o jɔ ka ndolatilaw k'olu dɛmɛ minnu bɛ kɔkan ani minnu bɛ kɔnɔna ka se ka baara kɛ n'olu fana ye yaasa an ka se ka équipe ɲɛnama sɔrɔ duguma fo sanfɛ ko u y'o laɲini a fɛ olu ka ko kɛkun ye min ye an ka se ka jaabi ɲumanw sɔrɔ farafinna ndolatanw ani diɲɛ ndolatanw na an ka farikolo ɲɛnajɛ n'o ye nselan ndolata ye a ka yiriwa diɲɛ kɔnɔ ani farafinna kɔnɔna na sota fana ɲɛjɔyɔrɔ ka se ka kɛ o la sa denmisɛn minnu bɛ yan ka se ka olu dɛmɛ olu bɛ se ka baara kɛ cogo min na min ye entraîneur ye ko dege karamɔgɔ danga fala ye ko bɛna taa k'o ye soka ye ko nka ko fana bɛna ta ni fɛɛrɛ minnu ye ko olu bɛɛ lajɛlen ni entraîneur bɛ se ka baara kɛ cogoya min na wa a bɛna kɛ maa ye maa min ye jaabi ɲuman sɔrɔ farafinna yan an fɛ yan n'o lakodɔnnen don ko maa de bɛna taa ka kɛ o tɛna kɛ Jibiri Darame nin yan ne ko ne ti nin dɔn koyi fala ye wari de t'anw bolo wari de t'an bolo kana jigin an na dɛ wari tɛ yen de ni entraîneur yɛrɛ kɔni b'o dɔn entraîneur kɔni ye wari de o i bɛ wari bɔ i b'a fɔ i mago bɛ na n'a ma kɛ i b'a gɛn o dɔrɔn de ye entraîneur ye fila t'ale la o musalaha tɛ yen dɔnbagaya ko tɛ yen teriya ko tɛ yen an mago bɛ coupe du monde na e bɛ se k'a ta n bɛ se k'a ta o joli ni a filɛ n'i m'a kɛ i bɛ bila Arabi Saoudite taara ni Faransi cɛ in ye min ye coupe d'Afrique ta ko 2 kɛ yan o n'a bɛnn'o de kan an bɛ fɛ ka taa demi-finale la o ma taa o ko a ka ɲi hali n'u ye Argentine ci o t'olu bɔ olu nakun kun ye min ye o ma sɔrɔ u ni cɛ farala o ye diɲɛ fan bɛɛ de ye voilà donc u kɔni y'a yira k'u b'a ɲini maaw fɛ sa min ye an ka jamanadenw ye u k'a dɔn k'a fɔ ko olu fédération kura min sigira olu ka kuntilennaw olu bɛɛ lajɛlen danganiyara bɛɛ lajɛlen kabini avril kalo tile 16
k'u ka laɲini ye min ye ka nimisiwasa di farikolo ɲɛnajɛ kanuba ni farikolo ɲɛnajɛ senkɔrɔdonbɔ bɛɛ lajɛlen ma kuma tɛ balontan ko bɛɛ ka jɛ ka dege karamɔgɔ kura in dɛmɛ baara bɛ se ka ɲɛ a bolo cogo min na k'o de y'u ka laɲini ye sɛbɛn fasirila maa min fɛ Alassane Sulemani Mayiga ale ye fédération kunnafoni comité exécutif kunnafoni o commission kunnafoni président o ye ale nin bɛ dan sigi sɔgɔmada na kunnafoni minnu dira ma Ana Jara Falaye Keta Kasim Traoré an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka tile hɛrɛ caya Ala ka sɔn ɲuman kɛ sini kɛnɛ laban Ala k'a d'an ma Ala k'an ka bato kɛlɛw bɛɛ lajɛlen minɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne